maaw ma bɛ kɛnɛ kan ka dɔn k'o fo k'o barikada k'a fɔ komi an bɛ taa dɔɔnin na an bɛ foli to ka sɔrɔ n'a yɔrɔ ma ɲini ka se an ka sɔrɔ ka foli to kɛ donc bi ka la. Ayiwa n'o tɔgɔ bisimilahi de la kutuba a bɛ na boli fɛn min kan an bɛ na an da don o la sisan k'o da an balimaw tulo kan. I kutuba a bɛ na boli i n'a fɔ ladala lakanabaliya i bɛ hakilina di o kan sisan. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a ye k'a fɔ kɔrɔsen filanan o tali kɛ an y'a ye k'a fɔ Faransi jamana y'o ka kɛlɛkɛcɛ minnu b'an fɛ yan barika n'a ɲɔgɔn na ko bɛɛ ka bila ka se dɔɔnin dɔɔnin. Ayiwa kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka y'o la an jɔra an bɛna se ka mun de kɛ i bɛ hakilina di o kan. Kɔrɔsen sabanan bɛ tali kɛ i yɛrɛ ka jateminɛ la an b'a waati in kɔnɔna na maaw cayara kosɛbɛ olu tuma sosiyo ko la an bɛna da se ma olu y'a cɛnnicew ye ka kɔrɔsen wɛrɛ fara o kan ni ala ka jɛ inshallah. A ka ala barika da an b'a wala fo k'ala barika da ala ye di yɛrɛ ma ye ka dɔn ale bɛ yɛlɛ na se b'a kɛ ale subahana ta'ala de maaw ma ka danu ma kɛnɛ ala ka fiɲɛ bɔ da d'u ma maaw ma b'an lamɛn an kɔrɔkɛ Aziz anw fo ma ka an kɔrɔmuso ma ka Amina fo k'ala ka da k'a fɔ opération tile fila nana donc an bɛ foli lase an ka armée nationale danbe armée hɔrɔnya armée minnu bɛ armée min dilan pour que jamana ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya mɔni o dilanna officier min ka dɔn olu de y'a dilan général Sumare u ka hakilinaw ka se ka ta hakilina ninnu kɛra cogo min na donc k'a ɲini k'a fɔ ko armée jɔyɔrɔ caman b'a la ni ko gɛlɛyara ka dɔn ko armée bɛ wuli ka jɔ ka jamanadenw dɛmɛ ka sɛnɛ kɛ o dɛmɛ ka ka lakana sabati o dɛmɛ ka baara kɛ cogo min na jamanadenw bɛ se ka bɔ ka kɛ gɛlɛya kɔnɔna na an bɛ foli lase ka dɔn cɛbalen kelen kelen bɛɛ lajɛlen a cɛkɔrɔbaw ma dɔn ko n'o ye Tarawele Seku Tarawele ka bɛna Tarawele minnu kan k'olu fo k'u barika da généraux min ka dɔn n'olu nana kɔfɛ ka dɔn min bɛɛ ye baara kɛ ka bɛɛ don kiramanton na k'a fɔ k'o ye baara min kɛ fo ka na se yɔrɔ min ka dɔn ko cɛ jɔyɔrɔ min na armée ni hakili b'a la donc an bɛ profiter ka Ido Diallo ninnu fo le général ka Mekɔrɔ Kane ninnu fo ka n'o bɛ CNT la foli bɛ lase aussi ka général caman ma ka dɔn n'o ye hakilina ta di Mali kɔnɔna na mais bɛɛ ninnu min taara k'i da k'o fo k'o barika da colonel Disa ninnu ma k'o fo k'o barika da ka foli lase ka dɔn maa caman ma ka dɔn min ye ka armée wuli ka jɔ ka pour que armée ka kɛ armée ye ka n tɛ ɲinɛ en son temps le ministre de l'administration territoriale ne bɛɛ b'a dɔn ni olu kafuna ko in bolo ka dɔn ni jamana ka fierté bɛ fɔ n'an ye bɔka tɔgɔ la général Togola ninnu ka dɔn k'o fo k'o barika da maa o maa ka dɔn n'olu jɔra don dɔ Mali ka se ka jɔ ka pour que an ka danbe ka an ka hɔrɔnya ta o armée dun ka dɔn k'o fo ka dɔn général Bamba ninnu k'o fo k'o barika da k'o bɛɛ fo ka bɛɛ don kiramanton na donc o b'an lamɛn Diallo olu taara u da a dɔn maa caman bɛ yen ka dɔn n'olu bɛ yen ka dɔn jamana in kɔnɔna na hali bi ka to maa lamɛn olu ye baara min kɛ ka dɔn ko armée dilan k'a bila hali bi ka dɔn ko baara de bɛ continuer na ale jateminɛ kɛ tile filanan o ye opération ba opération ba in n'a ma fɔ ma ko opération Meneko c'est-à-dire ni baaraw bɛ kɛ hakilina dɔw de bɛ ta opération Meneko bɛ yen opération kɛlɛtigi bɛ yen kɛlɛtigi in ka min bɛ taa kɛlɛ kɛ c'est-à-dire min bɛ taa kɛlɛ tigɛ donc opération ye baara min kɛ opération kɛlɛtigi a b'o fo bi ka barika jateminɛ kɛra k'a fɔ opération Meneko ye tile fila nana ka baaraw kɛra an ka Mopti région kɔnɔna baara min kɛra jateminɛ kɛra k'a fɔ dugu dɔ bɛ yen n'a b'a fɔ ma ko Pogono dugu ni Pogono n'o Mopti région kɔnɔna o ye n ka dɔn ko bɛnbɛn o wele an ka armée ka dɔn ko u ka sasasali ninnu na baara de kɛra cogo min bi n ka to bɛ baara kɛra cogo min ka fɛn bɛɛ kɛ ka dɔn ka fɔ min ma ko ratissage baaraw bɛ kɛ ka bɔ ka dɔn k'a ta ka yɛlɛkɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ka fɔ ka taa dɔn ka taa donc furali bɛ daminɛ Mali yɔrɔ kilancɛ bɛɛ la bi pour que a ka se ka taa k'a yira k'a fɔ ko anw bɛ an ka lakana ta en charge a b'a fɔ ko gɛlɛya tɛ k'a kɔnɔna dɛ parce que a kɛra cogo cogo o kɛlen k'o ka sow danga cogo min bi an bɛ taa la an ka so ninnu cili de kan donc kɔnɔna na wajibi maa dɔw bɛ se ka to a la c'est pour cela an bɛ dugawu kɛ tile fila na maa bɛ tora la donc o sisi ninnu na o baara ninnu na mais armée renforcée don armée ma donc encouragé don
administration yɛrɛ décision min ta fɔlɔ a bɛ fɔ min ma ko prime aya a bɔra 10 na k'a kɛ 15 ye pour que baaraw ka se ka kɛ ka sɔrɔdasiw ka o ni kura don la k'a fɔ ko c'est maa min tora kɛlɛ in na i ka denbaya b'i ka en charge pour que baara in ka se ka kɛ donc bi o hakili sigilen don su don min an y'a fɔ aussi an ko n'o sara u ka susu ka don dimi ma dara ko ka da o la u ka na n'o ye cercle kɔnɔna na n'o sara yɔrɔ min na ka fan fara ko kɔnɔ k'a yira jamanadenw na k'a fɔ k'a ko ninnu sara ka jamana kɔnɔ donc hakili o baaraw daminɛna bi o baaraw de kɛra ni baara de kɛra ka dɔn an b'o fɔ donc n'o yɔrɔ kɛra aussi an b'o fɔ mais bi ka tɛ ye tanuni don ye bi ka dɔn pour k'o encourager parce que déjà gɛlɛya min bɛ yen an ka hakilina min bɛ yen ka se de faire en sorte comme tubabu ko bɛ taa an ka baara kɛ ka dɔn pour ka se k'an ka sɔrɔlaw min y'o ni pour que jamana ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na b'o encourager k'a fɔ vous avez tous nos soutiens et tous nos engagements et tout nos soutiens encore réaffirmer notre engagement donc baara min kɛra tile fila na an ye jateminɛ kɛ donc o ye dugu in ka dɔn sasasa tuma min o ye terroriste kelen faga o ye n ka pɛrɛn 2 minɛ o ye chargeur 3 minɛ o y'a ka moto 2 minɛ a ye tanki wali kɛ a fɔ min ma ko TYT donc longue distance o bɛ se ka yɔrɔ caman kuma yɔrɔ caman kan donc yɔrɔ caman na dɔn o sari a bɛ se ka to yanni jusqu'à na dɔn à quelques kilomètres na dɔn baara bɛ se ka kɛ n'o ye o y'o 2 minɛ jateminɛ kɛra k'a fɔ a bɛ fɔ o jaune seli jeune seli aussi Pogo ni o bɛ Pogo ma donc à 22 kilomètres na donc du nord na donc de Makala o dugu ni aussi an y'a ye ka ko o ka base logistique o sigilen bɛ yɔrɔ dɔw la donc ni a bɛ fɔ ma production ka daka yɛrɛ ka donc o sigilen bɛ yen o bɛ bɔ yen de ka taa tiɲɛni kɛ armée ye dankari k'olu la ka donc o ci ka se ka sokɔnɔna kɛ kɛnɛ mana ye ka se ka bɔ yen donc jateminɛ kɛra yen ka fɔ taara drapeau turu Mali ka drapeau turu o yɔrɔ la k'a yira k'a fɔ ka donc o la ka baara kɔnɔ o ye moto caman minɛ o ye ka donc engrais bɔrɔ 20 ka donc o y'o minɛ ka tila ka donc an b'a fɔ min ma ka donc an b'a fɔ min ma o ka marifaw ma ka donc marifa min minɛ ka donc a bɛ marifa 10 ani kɔ donc nin bɛɛ jateminɛ na k'a fɔ hakilinaw taara donc engrais ninnu bɛ kɛ ka ka bombe ninnu de dilan donc o ka mobili dɔw bɛ yen ka donc olu yɛrɛ minɛ na donc o yɔrɔnin na jateminɛ kɛra k'a fɔ n y'a fɛn ye sɔgɔma joona 2 heures du matin o taara bin an ka kan dɔ kan o kan kɔnɔna na an ka mɔgɔ 2 tora la olu ka mɔgɔ 5 ka taa an y'olu ni tigɛ donc o kɔnɔna na aussi n ka mɔgɔ 1 minɛna donc n'o ye ka donc mɔgɔ 1 minɛna an b'a fɔ ma ko nu Boubacar Diallo donc n'o ye terroriste dɔ ka taa o minɛna bi o ye gendarmerie ka disposition kɔnɔ baaraw de kɛra a ka hakili sigi la k'a lajɛ ka donc joli de bɛ nin ko in jukɔrɔ baara de kɛra cogo pour que hakili sigi ka se ka sɔrɔ a la jateminɛ kɛra k'a fɔ ko ɲɛkɛra mara la aussi ni tile filanan frappe aérienne dɔw kɛra de façon ciblée ka donc Wɔsare Wɔsare ka donc wɔjina ka ne ba bɛ bɔ yen Wɔsare ka donc o ye ka kulu kɛ n'a ye ka wɔ kɛrɛfɛ ka l'arrondissement donc kɔnɔna na o ciblé la ka donc attaque dɔw kɛra ka donc ye yɔrɔ sa trop sisan ka donc olu kaɲɛna o ka minɛnw ka donc o minɛna parce que olu de bɛ ka Somalia fanfɛ yɔrɔnin ninnu na donc olu de bɛ tiɲɛni ba ka bonyana yen yɔrɔnin na jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi na donc an b'a fɔ yɔrɔ min ma Bakasi mara la précisément Bayi fanfɛ u ka tu kɔnɔna na donc armée na donc attaque na donc ciblé jihadiste maa 60 ɲɔgɔn donc olu ni bɔnɛna ka taa ko la ka taa su ka tɔgɔma donc jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi na donc a fɔ min ma opération Kɛlɛtigi jateminɛ kɛra k'a fɔ tile 2 in na donc min minɛna mobili 28 o de minɛna terroriste la mobili 28 de minɛna terroriste la Kɛlɛtigi ka baara kɔnɔna na moto 94 na o minɛna ɲɔbɔrɔ ka taa donc 770 ani 718 ka taa o de minɛna n'o ye malo ye et en même temps ka donc baara tɔw kɛra ka donc nord la aussi an ka mɔgɔ 40 ɲɔgɔn ka taa donc n'o nord la olu yɛrɛ ka donc olu ka donc timi ma taa donc a b'a kɔrɔ tuguni donc olu aussi ka donc olu tora ka donc rebelle ka tiɲɛni na donc ni jateminɛ kɛ de kɔnɔna na baara in ka donc hakili sigi b'a la
baara in de kɛra cogo min na dɔrɔn a bɛ armée ka wulikajɔ baara in de kɛra donc opération keletigi min na donc baaraw kɛra yɔrɔ bɛɛ o ye sɛsɛli kɛ ka se ka donc a fɔ min ma Sikaso mara fɛ parce que min don ka dɔn an b'an janto an yɛrɛ la Sikaso min bɛ kɛra de ka donc min bɛ tubabuw ka donc dɛmɛna cogoya dɔ la donc frontière kɛ n'o ye Alassane Dramane ye an hakili b'an ka frontière la donc bi an bɛ baaraw kɛ k'an ka frontière bɛɛ sécuriser pour que na donc maaw bɛ fɛ ka baara min kɛ ka dɔ bɛ don aw kan sufɛ na ka donc dara cogo min na donc an bɛ se ka kɛ parce que ninnu bɛ fɛ ka kojugu kɛ anw sigilen don k'an ka jamana mara cogoya dɔ la pour que hakilinaw ka se ka to bi aujourd'hui moyens b'an bolo ni ye avion pan cogo cogo nka an bɛ se k'a ye n'an b'a jigi an b'a jigi moyens b'an bolo ni k'i bɛ dugu di nka an b'a ye nka jigi tigɛlen b'o de la parce que an ye exemple min yira o la dɔ bɛ Gawo nka donc o y'o ka répondeur faga dɔ bɛ Gawo nka donc o y'o ka avion torché faga nka donc ka tila ka communication tigɛ maa o maa b'a kɔnɔ an y'a enregistré k'a yira o la ka tila k'a fɔ avion marque ye nin ye mɔgɔ joli b'a kɔnɔ k'o yira o la ka tila ka na fɛ ka ci o ma k'a fɔ n'a y'a kɛcogo an bɛ mɔgɔ dɔw la depuis Faransiw ye ka Faransi jigi tigɛ la Faransi ka tɛ ja tigɛ la ka baaraw bɛ kɛra o hakili sigi de kɔnɔna na aujourd'hui nka donc an bɛ taa la de ka taa l'opération kɛlɛtigi o bɛ taa kanu de nɔfɛ ka taa ko ale attaquer les olu ka ɲɛ d'accord an b'a fɔ ala ka seba dun a diya nka an nana ye k'a fɔ an ni maa minnu bɛ jɛna baara la n'o ye Barikani ni Fuba n'a ɲɔgɔnnaw an y'a ye k'a fɔ ne fila in na ɲɔgɔn min kɛra kunna sunya kun an y'a ye k'a fɔ sisan kɔni an y'a ye k'a fɔ a jɛlen don bɛɛ ye k'a fɔ ko tubabuw ka sɔrɔdasi minnu ma anw fɛ yan k'u bɛna taa u bɛ taa cogo jumɛn na k'u taa dɔɔnin dɔɔnin yanni waati cɛ bon u bɛ taa ka bɔ yɔrɔ min na yɔrɔ min na u bɛna langolo yan wala an bɛ yɔrɔ min na komi an bɛ se ka Gawo ani o nord fanfɛla ninnu an bɛ se k'a bɛɛ la sécuriser an yɛrɛ dama yɔrɔ depuis o taara bɛɛ baara bɛ ɲɛna o an bɛ opération min kɛra ka donc yɔrɔ bɛɛ na donc o de la baara bɛ ɲɛna o an ka mɔgɔw bɛ formation na baara bɛ continuer n bɛ fɛ ka min fɔ maliyɛnw k'u hakili sigi maa si tɛ se ka maa si ka sécurité garanti ninnu nana waati min ka taa ye d'abord de kama waati min ko mais dire k'a fɔ ka kule nɔfɛ k'a fɔ ka taa donc an b'a kɛ cogo di o ye fugariya ye ala k'an kisi fugari den bolo de jamana o jamana ne bɛ fɛ ka bɔ n ka fɛ ka gɛlɛya kɔnɔ ale de wuli ka jɔ cɛcɛyɔrɔ la an tɛ se k'an dafa de wolobugu la an bɔra Sunjata la an bɔra Badɛrɛna la an bɔra Sumaworo Kante la ka tila k'a fɔ ka ko fadenw de ka kan n'an mali faden to ka dɔn an ka kafɛ ni cɛ bɛɛ bɛ sa fa tɔ bɛ to kelen na n'an bɛɛ bɛ sa fa ta kelen ala la denw de ka ko baara mais ni fugari min ko k'an tɛ jamana gɛlɛya kɛ se ka da don a la n'o bɔ a la gɛlɛya don kuma tɛ tila ni dusu ye et puis mɔgɔ kana miiri k'a fɔ k'an bɛ kuma na k'an bɛ dusu bɔ kuma kɛra dusu bɔ kuma tɛ o ye tiɲɛ t'a dɔn tiɲɛ tɔgɔ ye Muhamadu ala ka hinɛ ala ka hinɛ prophète ba la paix et salut sur lui don min a ba bɛ sara Maka kolon ba kɔnɔ a bɛ fɛ ka gɛrɛ Muhamadu o y'a sɔrɔ san 7 a y'a kun kɔrɔta tuma ni na saya tun b'a ni nɔfɛ ka a y'a kun kɔrɔta k'ale dɛ a ko Muhamadu kɛ cɛ ye maliyɛnw a ye kɛ cɛ ye n'a y'a kɛ muso ye dɔ b'a fɔ n'aw kɛra muso ye dɔ b'a fɔ ala y'aw kɛ cɛ ye n'a fɔ an kan ka kɛ cɛ ye n'i ye Mali ta ka fɛ dɔ bɛ aw gɛnna ka bɔ Dakar la ka bɔ ka complice da la o don mɔgɔw hakili Mali ko tun b'a la fugaro dɔw wulila yan k'an bɛ taa bi n'i ba sara an fɛ i ma muso de ka tɛmɛ sigi ni an tɛ so la an k'an tɔ don dunuya ala kana fugariden bɔ masi la jamana bɛ position min kɔnɔ jamanadenw bɛɛ de kan k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen mais an kan ka wuli ka jɔ cogo si jɔn ni jɔn de bɛ fanga la nin ko bɛɛ anw denw anw musow an dɔgɔninw an balimaw o de bɛ fanga la o ye mun kɛ jɔn na n'a ka bolo ka faga se bi dɔw ye o bɛ fɛ ka imposer kunna se bi dɔw ye o bɛ fɛ ka kɛ ko faga o bɛ dɔw minɛ k'a da k'o kantigɛ ka sɔrɔ ma fɛn kɛ tout simplement o bɛ mun dabɔ k'a fɔ a ko ni gouvernement de b'a kɛ ɲɔgɔn depuis lawale la ni ni gouvernement ma baara kɛ o de bɛ lakana o de bɛ sariya boli o de bɛ fɛn bɛɛ kɛ ka dɔn i bɛ se ka fana tigi yɛrɛ bɔ a la o bɛ na dugu la ka dɔn a namiw o b'o da k'o kantigɛ donsokuntigiw o b'o da k'o kantigɛ ko o la ka dɔn an b'a fɔ ka k'a kan ka kɛ cogo di a kan ka kɛ cogo di
bɛɛ ka kɛ cɛ ka fɛn dɔ k'i yɛrɛ de fɔ ni kɛlɛ cɛ don min bɛ kɛlɛ na n'i y'o jateminɛ n'i y'o pèse ka fɛ dɔw tɛ tɛmɛ hali 50 kilos mais dɔw ye n ka tonbakɛlaw ye dɔw ye n ka sarakɛlaw ye dɔw ye n ka sɛnɛkɛlaw ye maliyɛn den bɛɛ y'o yɛrɛ sɔrɔ dɔɔnin o fɛ ka dɔn ka fana ko bɛ nin kɛlɛ kɛ nata kɛlɛ kan sisan yɛrɛ baara kɛ n'an ni sɔrɔ an ka sɔrɔ su ye mɔgɔ faga n'i tɛgɛ don i bɛ dollar sɔrɔ kɔnɔ i bɛ sɛfɛnw sɔrɔ ka dɔn bɔsi fa ye n ko sɔrɔ su ma komi wari b'o kun a ye taa dɔɔnin dɔɔnin a kana o bɛɛ ban n'a y'o bɛɛ ban a bɛ gɛlɛya maintenant n'i ye min fa ko n'i tɛgɛ don a kɔnɔ bɛɛ bɔ o bɛɛ bɛ mun na ka taa kɔrɔ la ka taa maa dɔw de b'o finance la o maa ye jɔn ye an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ka taa dɔn bi maa min tatɔ la ale mɔgɔ min bɛ ka taa dɔn sini an bɛ dɔgɔnin min bɛ an denw min bɛ ka taa fanga la olu y'a ye ka taa baara de kɛra cogo n'i y'a ye ko sɛnugu jɔlen don i b'a sɔrɔ kala de b'a kɔ an ma jigin mɔgɔ la koyi mais baara in kan ka kɛ cogo min o bɔra o ye yɔrɔ fɔlɔ min bila armée y'o occupé mais san'olu ka na anw tun bɛ yen bi n y'o de f'i ye ka taa communication bɛ dila ma cogo min moyen satellitaire baara bɛ kɛra cogo min hakilinaw bɛ dila ma dɔrɔn faransi yɛrɛ t'a dɔn finalement ale ye min fɔ le ministre ka dɔn Le Drian a ko k'a fɔ k'i baara kɛ ka dɔn ko a bɛ fɔ même Wagner kan ka o ka débattkɛlaw dɔw ko président yɛrɛ ko il y a plus de 800 hommes c'est ça ce qu'on appelle mensonge d'État. Macron était menteur. Le jeune Macron était menteur. Il est menteur pourquoi? Parce que je ne sais pas d'abord, il y a 800 hommes mathématiques, c'est un menteur. S'il veut gérer le pays, la France parle de mensonges. Il va faire une référence à Aradar, tu mets dans la caméra, c'est pour cela que non, ils connaissent absolument bien, parce qu'il y a boulot. Eux, d'abord, ils avaient l'information, au tout même pas avec nos services de renseignement, au tout même pas au niveau du ministère de la Défense, au tout même pas au niveau de l'aéroport, au tout même pas dans le logiciel de l'armée. Mais c'est là. Donc, ils ne sont pas au courant de l'information. Allez, chef d'année, nous avons parlé de réseau en Bourdon. Au réunion qui est en Bourdon, journaliste qui m'a dit que il aujourd'hui, réunion dans le Bourdon, nous avons demandé qu'il y a plus de 10 personnes qui travaillent au niveau des radios privées, au niveau de Internet, au niveau de la presse internationale, où on devait d'ailleurs dire à des tours sur sur la RFI, sur France 24, il m'a dit politiquement, directement dans le sur l'aide de l'ancienne. Ah, mais qui est bon, il y a des c'est ça. Il a fait ce mot également, ça veut dire qu'on trouvait les saumons et les saumons. Alors, il faut avoir de toutes les façons. Avant de refinir, donc, on peut pas avec elle. Écoute, est-ce qu'on peut pas en se occuper? Alors, surtout en bas, parce que moi, c'est le cas sur le coup. Donc, par avec elle, on est c'est pour cela que l'occupation qu'il est comme le ministère de la Défense a convoqué Takuba Mahoma bien dans une réunion extraordinaire avec le ministre des Affaires étrangères. Qu'a fouillé Mahoma ne fait qu'à barraque valide. J'ai un il s'est qu'à barraque. N'est-il fait qu'à barraque qu'il est complot de là. Il veut faire qu'à tout français, il est quand même un parce que il est dans le donné. L'Allemagne qui nous a reconnu en première position, indépendance là. Aujourd'hui, l'Allemagne est devenue sudiste. Parce que nous, le faut que nous soyons plus oubliés au monde. Parce que les peuples oui, Afrique pour eux, le Mali appartient à la France. À la réunion d'hier, à Fora de Twabou Belagé, à Fora Amassadou Belagé, ni me fait on est qu'à Baraka. Avec Baraka dans la transparence. Avec total, gagnant. Mais la fois de couper les billes dans ça, qui ni d'Omba, ni quand la Omba de la Koum, par exemple, nous personne n'a pas trouvé, ou Bara, peu au tête. Anyaka Omanyaka, Anyaka Dabeta, Ambe Koum, nous les femmes qui m'ont amassé, Ambe Koum, Kaga Tabena, Hoya, Alala, Diaka.
mais ni min kiti halala de ki be tutu babo ta to bi ja parce que jamana de ko lo bi halala de onko an bi jamana dabe da ko la da halala ya de an ka ko ya an ye fantanye mais on fa na on bo on fait to no la an la mara to bi i ka fantanya kam i b'a ka cɛkɔrɔbaw ye i ka a ka parfum ɲuman i ka fini ɲuman i ka mobili ɲuman anw ti ɲɛ b'o fɛ parce que an ma mara o kɔnɔ an bɛ ɲɛ bɔ min fɛ an ka danbe n'a ka hɔrɔnya pour que mɔgɔ kana ka se ka fɛn to anw o den fiyɛw o kabiyatigiw o hɔrɔn o danbew o jeliw bɛ min ɲɛfɔ silamɛw bɛ min ɲɛfɔ hɔrɔnw bɛ min ɲɛfɔ baara kan ka denw n'a sera k'o baara kɛ hakili sigi sɔrɔ a kɔnɔ. Donc, an bɛ placer ta i hakili sigi o la parce que min don e sera de i ka norme la an b'a sécuriser. Halisa an ka fɛn caman an b'a sécuriser yɛrɛ o. A kɛ na caman bolo a ka na anw bila ka jɔ a yɛrɛ ye. An ye anw da dɔn. Cɛ fɛn minnu bɛ min yɛrɛ dɔrɔn est ce que janfa tɛ nin ko in na. A b'a la. Bakan taara. A b'a la. est ce que an kɛrɛfɛ jamana caman bɛ yen. A b'a la. Olu fana b'an juguya la n y'a jigin na t'a fɔ jamana b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ. Jamanadenw b'an juguya la parce que i wuli ka jamanadenw sɔrɔ nin tunu. N'i ye ko jateminɛ ka lajɛ ka mɔgɔ o ye baara min kɛ tile fila o b'u prépositionner Côte d'Ivoire Alassane Ouattara. Alassane Ouattara ye jɔn ye maa min kamana mɔgɔ 300 de su kan ka fana ye wa Alassane Ouattara kelen ale de y'a wolo ba kalifa anw na yan Mali a n'a balimakɛw wa Alassane kelen o de bɛ tulonkɛ kɛla bi n'a ka dɔgɔ ko n'a ka intervention ko n'a sina ka intervention o y'a ɲininka k'a fɔ n ka dɔn ko video dɔ bɛ circuler e ye maliyɛnw ye a ko ko internet bɛ se ko la dɛ mais a m'a démenti mais min don a ko n'a ka dɔgɔ a fɔ ko justice bi maa min y'a kɛ n'a k'a b'o kan dɛ a y'i kan dɔn ko ye problème interne ko mais ko Mali ka d'olu ye ko bi n'a fɔ olu tɛ fɛ n'a ka gɛlɛya ka kɛ Mali kan wa Alassane kelen ko Barika ma kɛ échec ye au moment où tubabu ko Barika kɛra échec ye nka tuma opposition dɔw don u ka maa ɲɛnama dɔw bɛ yen ko analyse politique dɔw bɛ yen ko an ka bɔ hali Hollande sɔnna ka fɔ k'a tɛ ko gɛlɛya kɛra kɔnɔ mais Alassane ko gɛlɛya ma k'a kɔnɔ Bazoum ko gɛlɛya ma k'a kɔnɔ donc président dɔw bɛ yen ka tɛmɛ Macky Sall ko gɛlɛya ma k'a kɔnɔ c'est d'abord que c'est dégoûtant c'est que i ye jateminɛ kɛ ka taa ninnu dabɔlen bɛ nin kama ka hakilinaw de ta mais min don ka taa logique kelen de la bi an bɛ yɔrɔ min semaine tɛmɛnen Bénin mɔgɔ 9 de sara avec les touristes. Donc aujourd'hui, Togo visé nous. Dans les jours à venir, c'est incontestable. La Côte d'Ivoire va pour frapper quelqu'un. Et aussi, comme on est bien. Donc le Sénégal aussi bientôt va avoir la situation. Donc il y a des biens qui étaient les calés. Barabikela Tchou, aujourd'hui, Bazoum bat dans la Bindo, pour les 3 frontières, donc nous n'avons qu'à soulever un souquet. Donc, tout le monde est tout ombre, à tout le monde, donc, pour eux, on est Burkina Faso, il y a un des bons matériaux qui a fait qu'on a discuté. Maintenant, on est toujours discuté. C'est le gars président, il y a un rencontre qui a raconté le problème. Comment qu'elle est Macron, comment elle a fait un déguet c'est que c'est honteux parce qu'un vrai Sénégalais n'est pas ça. Avec Macky Sall, vous voulez en tant que président de l'Union africaine, comment Macky Sall c'est le carton non, les opatari n'a pas de temps, les couilles n'a pas de temps, on a qu'elle est accusée, mais on a autant de temps qu'elle est carton non. Mais dès que vous faites que les lions viennent avec tout. Donc après, vous tout ballon à faire échec qui est là. Bah, c'est la question mais accusée si à l'on a fait. Oui, on gagne. Europe bɛɛ wari fara ɲɔgɔn kan k'a di Macron de ma Macron ko n ka se ka kɔnba in kɛ donc a dira de Hollande na k'a fɔ ko bɛ se ka kɔnba in kɛ donc o y'a kɛ se ka ka takuba dilan an ko désormais rencontre min kɛra kuma an ko mɔgɔ ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ discuter Mali ko la Mali mɔgɔ bɛ discuter Mali de kɛ de façon bilatérale i ni ne anw de bɛ sigi n'o tɛ ɲɛ k'o discuter mɔgɔ wɛrɛ tɛ anw ka kungo fɔ mɔgɔ wɛrɛ ni ko in bɛ an bɛ continuer min na n'an tilala nin na an b'an ka wɔrɔfɔ dabaliya ma français an ka fɛnw bɛ français bolo an b'a yɛlɛ ka k'a bɔ a kɔnɔ en même temps ka dɔn k'a fɔ an ka devise de sɛnɛ bɛ kɛ n'a ye nin bɛɛ procédure an bɛ bɔ a kɔnɔ pour que ka dɔn dugu fitinin dɔ bɛ yen comme Gabi u ka wari b'o bolo dugu fitinin dɔw bɛ yen comme dugu wɛrɛ bɛ yen ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ olu bɛɛ kan mɔnɛ b'o bolo Ghana kan mɔnɛ b'o bolo Niger kan mɔnɛ b'o bolo Guinée Conakry kan mɔnɛ b'o bolo dugu fitinin dɔ bɛ yen Mauritanie kan mɔnɛ b'o bolo dans les jours à venir aw bɛ baara de kɛ an b'a ka indépendance ta an ka
parce que n'i b'i ka monnaie ta kɛlɛ dɔ ka tigi aujourd'hui ka anw bɛ sanu min bɔ kalata kelen de ka kɛ baara bɛɛ kɛ ka matériel san ka sɔrɔ ka o ta bolo ka usine jɔ o t'an bolo ka sɔrɔ ka fɛn wɛrɛ k'an bolo bi sanu tigɛ min b'an bolo a bɛ sanu tigɛ min b'an bɔ nous demandons à gérer ka ɲɛ avec transparence la plus totale a bɛ bɔ cogo min comme canadien olu de b'a bɔ comme Afrique du Sud de b'a bɔ désormais an b'a ka droit de veto kɛ ka pour les contrôles n'o ma sɔn ka sɔrɔ ta ka bɔ yen pour que aw ka se ka an ka fɛnw exploiter o baara bɛ de kɛ hakilisigi kɔnɔ c'est ressources économiques dont sɔrɔ la an bɛ se ka monnaie dilan ka kɛ aujourd'hui ka dɔ jamana kɔnɔ si nous sommes les troisième producteurs en Afrique de ko in na ka bɔ baara ka se ka k'o ye bon n'an y'o baaraw kɛ hakilisigi kɔnɔ Mali bɛ se ka ka monnaie dilan pour ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ n'an y'an ka monnaie dilan n'an tilala ka armée ta ka sɔrɔ sécuriser k'an ka monnaie sɔrɔ pour avoir une indépendance mais an ye jamana in na depuis plus de 60 ans nous n'avons pas l'indépendance économique donc indépendance économique moyen t'u t'an bolo toujours n'an ka monnaie la o bɛ o minɛ datugu an t'a yɛrɛ sɔrɔ donc il faut que le peuple malien les enfants du Mali qui ont une certaine capacité de réflexion, de vision, une maturité intellectuelle, doivent mettre leur savoir ensemble pour essayer de faire projeter le Mali sur le plan international pour avoir des situations comme ça. C'est ce travail pédagogique, ce travail réfléchi, Mali Kanaka au-delà dans les jours à venir. En bien mot, des mecs avec un baraque pour le Mali Kanaka. Bon, en mot de condamnant, rassure-toi que Tchoukoumi Macron, on va les sauver. Alors, on va les sauver. Attends, est-ce que comment ma la média pas fort ces amis là aller na à Soudan pour nous la chaya la world la donc en vraiment c'est pour la voilà pas fort est-ce que ma femme dit vous là il a la comme frontière de la montagne c'est la frontière allez en France la frontière est libre allez pas on a la disposition là mais avant à la famille an y'a sɔrɔ yom to ɲɔgɔn na ma Alassane ne ka bila a kɛra cogo cogo ale yɛrɛ ka taa tɔw man ca kosɛbɛ n'a an ka ye cogo la a nana hakilina fɛnɛ cogo la parce que il ne peut pas continuer aujourd'hui k'a fɔ n'i ye min kɛ nka celui qui règne par les hommes paye la ça c'est la logique est très claire c'est mathématique très clair donc kɔnɔna na baara min de kɛra je pense réellement que hakilisigi kan ka k'a kɔnɔna na donc à quand tu auras parce que la situation ne sera pas comme lui il a une armée professionnelle or nous on sait que l'armée tabou à la fois Sénégal donc armée ils ont été toujours gérés par la France parce que c'est des colonies dans la France c'est qu'il y aura eu donc aujourd'hui ils n'ont jamais eu de l'armée l'armée est protégée le nôtre en fait tourner tout boulot et donc l'armée est tout boulot maintenant ici parce que 9000 hommes à l'aise nous pensons à l'élément donc il reste beaucoup à réfléchir parce que dans par erreur dans la première fois Bambo était aussi bien équipé mais Bambo n'a pas la France comme il le sait parce que comme à l'interne donc rébellion c'est la guerre donc il se trompe donc il y a ce n'a donc galon dans la boulée galon si il y a donc boulot est chez nous au secret donc nous pensons que nous travaillons pour ça on est à la fin. Alors, nous avons un mouvement social pour la pour les qu'est-ce que le mouvement social pour la et à la vidéo voilà pardon maman to ira la il faut qu'il il est important que les logements sociaux procédures expliquent moi les logements sociaux les Mali comme on a depuis moi beaucoup watina nous sommes Badalabu, Sema, donc Sodo, tu es lié, tu vois, donc Moro, donc Paradis. En Moro, on en 1992-93, Alpha n'a un logement sur son fort. Donc les 320 logements au quartier Mali. On a dit Alpha Yaki, Adimo, et Eco, à partie Moro, à la cadre Moro, c'est pour ça que l'État, il est Adimo Moro de son matin, il y aura un cachet. En gros, on a un logement social qui est toujours à la voiture, où tu auras soutien. À la fois même, pour croire que la maillot, ou bien un logement social fitine de l'autre. On s'appelle Moussa Koufa, ça les gars, Moussa Koufa, donc ça les gars continuent. Ça les gars continuent, les Moussa Koufa, mais ça les gars continuent, mais soutien par la maillot, mais là, vous savez, ni bola pour un pas de dans le Pays-Bas, elle savait que ça va vous intéresser. Ça va vous intéresser dans le logement social de donc on a joué au
Donc, quand on a parlé, on a un cas, on a un source où est dire à tout, on a un cas. En gros, on a un document pour les aller. Avant de trouver hakili jagabɔ kɛ k'a fɔ ko maaw loger le logement ko in ka kɛ donc discussion kɔnɔna de la ka fɔ a y'a faamuya a ko ka logement ninnu jɔ a kana tɛmɛ 7 millions kan o 7 millions kɔnɔna na ka taa logement type 3 de bɛ yen logement fɔlɔ ye jumɛn ye ka taa fantanw ka so o dabɔra parce que mɔgɔ b'a k'a fɔ logement social dabɔra fantanw dɔrɔn de kama o ye kalo min laissez a ma dabɔ fantanw dɔrɔn kama a dabɔra bɛɛ de kama. Ni maaw y'a fɔ k'a dabɔra fantan kan sa de a tigi t'a dɔn hakilina min ka d'a ye a b'o de fɔ la logement social fɔlɔ bɛ dilan caution dɔ t'a la e tun b'a a dira ka taa ne maa min ka taa ne bɛ se ka bakɔni ninnu zɛgɛnɛkɔrɔko ninnu ni fɛn ninnu ka taa i bɛ logement na o ma se ka taa i bɛ wa 4 ɲɔgɔn sara donc so bɛ d'i ma ka taa i ka se ka wa 4 sɔrɔ ka taa i bɛ san 20 k'a kɔnɔ a tɛ d'i ma k'i k'a ta i bɛ san 20 k'a kɔnɔ i b'a sara ka taa kalo kɔnɔ na o y'a sɔrɔ ma ka taa a bɛ fɔ min ma ko caution a tɛ taa o tɛ se ka yɛlɛ i ye o baaraw nana ka kan ka logement fɔlɔ dira filanan dira sabanan dira a tɛ kɛ baara kɛ ka da avec la marque ma donc moins dɔw ye hali o so tɔlen jɔtɔ la dɔrɔn i bɛ mɔgɔ ka kɛ ka mɔgɔ wa dɔn donc logement social parce que ale ko ma ka tɛna tɔgɔ sɔrɔ a la ale ni hali o hipo an continue na k'o jɔ mais o baara kɔnɔna na commission nationale dɔ de bɛ yen ka dɔn o de b'a gérer o commission nationale de distribution de l'eau a daminɛ généraux de b'a gérer. Donc, Mamadou y'a géré, général Fabé a géré. En gros, on en a, donc, à la fin de Isaguindo, et puis les sangs, avec les machines là. Donc, quand on a quelqu'un aussi, office de l'habitat bien là, beaucoup de nous avons nommé la clé. Isaguindo aussi, donc, donc, on est clé, donc, voilà. Commission na jusqu'à présent chama ba ko o lire te baraka ministère ou la ministère mo de commission comme décret normalement le gouvernement a fait follow que autre commission de Chine commission voilà donc les gens qui notre office manière de la télé chama des logements sociaux et quand donc vous avez donc prison à comme Touré à Touré à prison à la le syndicat parce que il y a donc la union tient donc quelle la union donc bien foule tout ma trouvé prison ça fait la moitié dans la nena on va prison avec toi que on dit que tu as et on dit que donc tous ceux qui sont là tu as nommé donc les frères là na moyenne nous la sommes dans donc à les donc commissariat akara chugo man ngere ya bina le fogiri telwi nan donc comme il y a fait ma folo na ya sara na na sa na mi do amalo mo kana dinem parce que format donc il y a ay que les fait mo fa ta karay donc ni ho ya ni ma bi oki et c'est pour la bi o la ma be le fait wali donc en tout cas donc il y a akara chugo et tout donc n'ambo on a na ko gere ya ni donc logement social folo ma de donc il y a fait tout mes 20 000 francs folo na ye mi ye na cadre B na ni cadre parce que c'est 20 000 francs dans le cadre C au niveau. Cadre B, cadre B2, où tu as montant de B dans le formellement, dans les 40 000, 50 000 francs. Logement en parle, logement social pour un pays, et bien 75 000 francs. So, logement social pour un pays, et bien 150 000 francs. Les 1000 km là, Fantam c'est 150 000 francs. Étagé. Étagé. Moi, je suis étagé. Étagé. A so jɔ de étage donc ni aw ti ko kalama a ye ko ɲini k'a dɔn logement social tɛ ka dɔn k'a fɔ ka dɔn ko a kan ka di fantanw ma ko fantanw ka dɔrɔn de ka dɔn non a tɛ ne kɛ ye cogo la fonctionnaire a ka gɛlɛn n'i bɛ baara kɛ jɛya la i ka se ka so a ka gɛlɛn i ka baara kɛ i bɛ baara kɛ nka i ka sara de n'i ye ministre sara ta dɛ c'est 900 000 c'est pour ça que ala kɛ 1 million n'i ye san 5 kɛ ministre la tu n'as droit qu'à combien de millions? 100 tours ministériels. Donc, ça veut dire chaque mois, chaque année, tu as droit à 1 million, tu as droit à 12 millions. Donc, il y a 100 flacas, 24 millions. Il y a 100 sabacas, 36 millions. Il y a 100 nanicas, 48 millions. Il y a 100 dourcas, 60 millions. 60 millions. 60 millions qui est à un village électrique. Attends, bibi ambaye wamekuja kataja o ika sambe iba baba foida
Donc, à ce moment fonctionnel doit payer, commerçant doit payer, manière de l'extérieur doit payer, sans bouiller, c'est la solution, dignement. Maintenant, l'État a dévoilé à tout le monde qui a 7 millions 400 000. À tout le monde qui a terrain, l'État de terrain, si on a des cas de exonération des cas, des cas de exonération des cas, nous avons montant de l'année à la mais il faut qu'on ait dans le fait oui, caution cas, pour les gars à déposer une banque. Autour de là, 1200 lots, oui, on a dit officier de l'habitat à café, au café, à 35 millions. Donc, au caractère, au Guéret, on a 35 millions de dollars, 600 et quelques lots, mais ils ont Koko Boka de Kafran, Sobika de Soviet. Donc, il y a des dana au Konam, commission d'assolution, à Nébi, dans les ménages de Kuta, bébé, la prison centrale là, il y a un capo Kola, donc je dis que nous avons des zones à Kobo. J'ai dit en son temps, aïe, moi, à des boulots, parce que son nous, c'est qu'à dire comment Africa, il a fait. Mais avec 10 des critères du pays, il y a un il faut le droit parce que catégorie court donc avec une chaîne décidé là une autre chaîne décidé là donc tarot sur un cadeau à 2 mois donc bien donc un jeune fonctionnaire donc tarot donc il est cadré donc tarot il veut logement social mais donc là parce que il y a des quelques chambres de logement il est au maçon aucun clé aucun d'entraînement aucun d'entraînement il a fort Premier ministre des magies. Donc, il y a une ministre de l'habitat, ou les responsables de la gestion. Le coquin là, c'est lui. Donc, comment on a pour suivre les nations au Karam campagne. Sugar de Duel. Sugar le monde de Moussoumani doit affouler à Bacheva. Quand le fruit, tu as essayé de sauver les dîners parce qu'à un moment donné, sauver les dîners quand la foule a chrétien, tu as donné bien pour faire la foule là. Sauver le boss là, il y a qu'on a allé hakilana. Musulmani ni chrétien, c'est la foule tienne. Mais ni musulman dans la vie, c'est la foule chrétienne là, la vie est dans la chrétien. Bon, comment faire un bon courage nous non? Quand on a sauver les chrétiens, quand c'est à gauche, à boire à essayer. Fou qui est la carte de Boka de Chef. Fou qui est la carte de Chef, la carte de Debla, Douba dans l'école. Douba dans bébé. Donc, les logements sociaux, beaucoup moins une fois, dès qu'il y a une chef au poste de oui, à ça. Je vais les briser pour les Canada, on dit que tu vas y aller à la chose. Après, il dit comme les autres manières à poste de la yasso. Allez, les briser. Oui. Parce qu'après, on a créé le code de la mode de la paradoxe. On peut faire attaquer la vie privée de la commune politiquement, ou sénat politiquement. On va donc avoir le concours qui est pas à la politique. Mais nous, il faut le mettre dans le cas où on a un hectare de terrain. Depuis tant qu'on met la fatale, on a terrain dans la procédure, la hectare pour la terrain. Au cours de la pour modifier la terre, un peu moins de tout à la catégorie de la réseau social, la finale de notre l'unité, la front tableau. À quoi à quel moment Biga da on a ko ndi muso sa fulu do kai do su so ko a kera ta ko bin sina ko ka wa ministre ko no ka ka gele a ko no na ka gele ale president ya yoyi so le president yoyi o sira ka ko mana o ministre yoyi o décision da ko mido a fora ko gele be ko o mata o ka ise ka suspend foro o ka se kale ka do to kile je ne pas mériter ni to ta ni mais alors, on a quelqu'un qui a été n'a pas médité. Mais lui, nous, quand quelqu'un a fait ce qu'il a fait Adam, ce qu'il a fait mais lui, nous, comme ce qu'il a fait, moi, donc, quand on y est traversé, donc, quel est le pays? Donc, on va faire la vie. Mais lui, nous, logement social, les critères, il faut être manié. Il faut qu'il y ait un conditionnement, les mamouala. Ça, on a aimé, il faut qu'il y ait un ça. Et puis, le dossier est déposé. Il y a nationalité, il y a compte bancaire, parce que pour la prélever, ou bien il y a la santé, ou bien il y a la santé.
Donc, nous, sur les 10 20 ans, assurance bien dans le donc, maintenant, il m'a fait ça. On est au moment de la Bible. Donc, à d'abord, les cas, ça pour que l'homme ait du don. Maintenant, les zones, est-ce que c'est ça? Non, il y a l'occasion de son. Il y a l'occasion de son. Et de promotion. Donc, voici un gros. Voici un gros. Situation, mais à moi aussi. Parce que mon chama pas. Journaliste doit vous l'avouer. Pour doit y avoir. Mais mami ba kere la di na do ko ndo ne ay cha ko ka to fe me mi to prison na fa na boa nyang le nyang ya lo so so ile ka wati ah do lo la ma ho ba kule la amen baba lo so na ko ale aso si so man si aso journaliste de aso artiste de aso ala cha Dia pegang motor tu kau kata dah orang lain orang ada biasa. Biasa. Doktor. Biasa lagi nasi sah. Pasal ada suruh ada orang benar belum saya kau tidak motor kasar. Wah kau aku sudah kau kasih biasa. Kau kasih mana kasar? Kasih milu kasar. Kasih mana? Kasih mana kasar? Apa yang kau dia suruh? Kasih mana kasar? Apa yang kau dia suruh? Après les journalistes dans le pays, qui est du même pas pour Mali comme ça, c'est la première. On va gagner à toi. Comme du coup, comme conseiller, nous avant de Maïla, Dunga Maïla, quoi à toi? On va gagner à toi. À l'occasion. Nous y jouons à qui à demander à la. Faut casser la mais les gens faut la dire. Aïe, comment ça va dégager? Pas pour dire. Vidéo mieux vidéo qui est dans la semaine de semaine. Para kara bolo pour avec nos vidéos. Vidéo est vidéo de quel para kara pour s'attaquer logement socio-côté. Le moment où tu vas faire kata. Le moment où on a dans Bakar de faire kata. Où il y a une stratégie de communication avec les plans. Et réunion kara badala bouillon. Oui, fait préparer, journaliser, toi, journaliser d'or, les internet, il y a moyen de d'or, ou lui apparaître, pour s'attaquer à la République, pour s'attaquer au Premier ministre. Parce qu'ils se disent que le Premier ministre, dans les affaires dans les Bina, à cause de Azimita, de l'autre côté, Azimita, nous préparer les deux. De l'autre côté, Amadou Bouita nous préparer le dossier RFI. De l'autre côté, Soumane, au lieu de prendre le sur France 24 pour tirer directement, cherche d'ailleurs pour tirer sur notre pour tirer sur le Mali. Parce qu'on tient la petite sera machine, on dit ou on sera machine dans les autres. Parce qu'on a Mali qui est pour y avoir son maman d'Odia. Donc, Mali est position, nous ne laissons personne. Pourquoi on a Mali déstabilisé? Mais tout le monde est logement social, il a bénéficié. Les bénéficiaires de la Mali ne vont pas pour nous trouver. Mais c'est ça, Maliens qui ont. Maliens qui ont. Mais nous, à nous, on fout de là. Pas ça. Ah, tiens. Donc, à titre comment? Quelle est combien? Aïe, moi, il y a un peu de mesure. Combien? Ah ouais, français. Bala de quel amour? C'est pour faire en sorte que tu aimerais casser la porte et que tu aimerais casser la pique qu'il y a de alors, il faut que tu aies un peu mais il y a pas de dire que souffrance là. Très clair. Bon, si vous avez les codes of fear that don't need occasion à la magie. Souvent, le don de la clama avait des mousses de femmes à déguer. Donc, il y a l'autre qui est dans la carrière à l'état. À toi, le calendrier depuis 2017. Si vous avez dit, à la déguer. Donc, le chômage là. Hein? A fora me pone mu do daqui. Depuis chegando na amada da rocha aí tratando da unha na cadeira da doce. A mão foi disso. Or a ministre ministre do ye, bubu ka wata. Tout le département o yo ma wa ala a sele do. Não se pode pegar a desse aqui. Cabe a fora assim. Caramba, ele foi uma cara. E é fazer ele foi uma cara. A deu ele ba aquele na copa sobre o problema. E o ministre vai se cafezinha. E o ministre vai se cafezinha. Ces enfants chantent comme Dieu. Mais pourquoi les gens, nous sommes avec mis sur comme avantage à la primature.
a plus de 21 millions de dollars. Nous sommes 50 et quelques millions de dollars. Quand on a France, il faut qu'on au world, c'est qu'à l'état opérationnel, à ce jour, Amazon, c'est un malheur, ma vie. C'est un malheur, ma vie. Donc, on est au Béka quand il m'a dit qu'on fasse un mot. Allez, on a la seconde tour. Il y a même des choses à travers la Bessigama, quand la Horasigama, quand la Adamadia, que les gens soient fiers du Mali sur le plan international, national. Il faut me par exemple, une caméraise, quand le Mali, quand ça va Mali, quand l'Afrique doit me cacher, cette fierté, normalement, on va gâter. Comme Mali, attaquer la Samoa, Ayant damé de ces gars, aujourd'hui, les Africains sont fiers d'être Africains maliens. Malien de Bobo, on pouvait pour le nord la France, on mais puis, ni à Afrique qui veut voir qu'en soutenir, ni à comme on voit l'Europe et la politique. Ça veut dire que le problème est que, encore, l'indépendance que nous voulons, quand toi vous voulez qu'à toi qu'à fouiller, ni en tout moment, en tout jour, on va s'asseoir à côté. Aujourd'hui, partout, tous les panafricanistes, partout, les intellectuels, partout, les gars sont en train de soutenir le Mali parce que le Mali est dit que c'est pas possible pour nous de la carrière quelque chose. Les conséquences de la vie. Les conséquences de vie, c'est qu'on France France en 1958, au nord, le 28 septembre, vous voyez, c'est un petit bout de Canada pour le 28 septembre, quand on a sort, quand on a dit non. Mais nous, on ne peut pas faire mais ceux qui se sacrifient pour le pays, malgré tout au pays, on va trouver la carrière. Mais Allah subhanahu wa ta'ala détermine. Ini kan kayak gini kenai, pres, masih kita ada di dalam, ala di dalam, pres, masih kamu dah ini begitu, ala di bawah. Donc non seulement la campagne islamique, quand elle est ala, angkat pro, angkat pushon dola, anda dengan kahwanya selesai lagi. Betul, macam ni betul, tidak betul. Wala da bay wani ala ko wala da do ala ani jo donc anko c'est pour cela que politique politicien nolé do yi wol kara ministre o muso o ci kara ministre o so de ka ministre de la fa poyo jo malina do ko ya na ko wa la question c'est ça donc passer en gros aka ko ya ke na donc ce n'est pas chauvel ça veut dire aka ke chauvel ya ke mo wala mo ko ni ba ni tu be na do ma dia ici à un moment donné ici et là, on voit qu'on peut d'abord qui est vraiment la chiffre, on doit en ici. Mais puis, nous, le concours aussi, on va dire c'est quoi ça. Donc, on a aimé, moi, donc, puis, à Biorami, j'en ai c'est que moi, j'ai dit, même le codon, dans les codons, même le codon, Dina codon, même le codon, ça veut codon et les codons. Mais le codon parce que quand même des cas de codon des farata donc hakina au kambi pour que tu me la casses pas. Par exemple, jamana tisse ka continuer au kankan. Ni jamana di on a tout jojo. C'est vrai dans quand on l'a fait. Quand les deux. Moi dans la presse, moi dans le parti que venait fort. Non, parti de la malade. Es modela patin do. Oui, dan ketua ini tidak begitu. Yang ada lagi nah, sini dulu Korea Utara kemudian. Mai do fusi kapala. Kalau kita melihat chama de fusi kapala. Chama de fusi kapala nuna. Parce que hakina membe ngado do ati mo arasuli. Parce que hakina membe ngado akara tu. Aku kuma to lewat mana. Aduh, masalah. Pokoknya apa gue tak. Makasih. Pokoknya apa gue tak akan selalu dilakukan. Makasih. Tapi mana kita cari kena ada orang tu. Jom. Neni. Ni apa? Mana apa sama? Aku pergi bayar. Oh, aku tipu papa gue neni. Kau ada juga bukan? Mana ada?
Inaga sagidi ya bro. Ala wulu ka visit. Asile ayo kwa kibita ni ko na ta France. Ko France. Ayo. Eta ko ta France ya na ko program ko me. O je o to na se ni mata ko no ko de ni se te na ba ko fora. Ai ko ina ga ba ko no ko ta ba te. Ko se ni data. Asegila na ko ba makaka kuma akono kale ti kuma start ni. Wa atini lo be ko ni ko na ko yo kaso. Tudo ele vai lá para libertar até não vai de Paulo le patriote assim libertar alai masai ka ni bekara onyena wati fai aya da bla tiku de la forma na ko anu ko di ko ba le très respecté le prépare les flammes donc ko donc ki ta to la tête na ko e bi ka so e bi se ka la fia ko e bi da mais na ma bi da mais be for autorité o inde ke ba chema ta la chema ko kateta chema ta la ka moto ta ka ta ko ta si wa ko jum ko je da ma ko la ni hale na do na turuni ko hal na do na turuni ko ko jim aya so ni pergal balu ko na ko no na je to ay ko kale parce que ni do comme kelen bɔra moto de kan ni bɛ sɔn ka don a b'a fɔ ka hala ka Jakarta la moto taxi a hala ka ci la donc n'a kɛra moto taxi parce que fɔlɔ k'a bɔra moto taxi la ka o bɛ dɔn maintenant ni bɛ sɔn ka fɔ ko k'a ta Jakarta ma nɛgɛso k'a ka ci la après ka taa o bɛ polisi mɔgɔ tɛ polisi tuguni dɛ mɔgɔ tɛ polisi parce que denmisɛnnin dɔw polisi la olu bɛ kɔfɛ ka taa dɔn o bɛ Mali susu la don o don cogo min il est important que an k'o yɔrɔnin lajɛ pour et je demande aux autorités de prendre leurs responsabilités et de mieux surveiller Kaudim pour la grande boulot. Kaudim c'est maintenant à quoi une vidéo kadaï pour la faire quoi qu'une vidéo kakao une vidéo pour là mais pour moi c'est ça la donne article comme le vidéo kasola donc tu comment ya ko ne masa ku batike ate wodai et ni agla we ka bon des na tous ceux qui sont contre la République tous ceux qui sont les ennemis de l'intérieur, demandons à l'État, le moment où France dit complot au Calais, à travers ça, j'ai dit aussi à la maison de la presse, c'est pas sous la couverture de la presse, d'Obedo, Katiamana Foudia, le moment où aujourd'hui, anga saya kata doma atoya la on fait doma lula ate machi ate jena machi et ka fait mana jena da le fait la pataka yala na donc des mon ganga et la situation doit être gérée avec responsabilité donc mi tu me débloque à fort au tama se qu'on veut dire alors anga bosse namna luna le delegation boss allez de ma ko Songo media o bɛ kumaso kɔnɔ yan Mali bɛ ne fana bɛ kumaso kɔnɔ ka jɛ ka taa fili ɲɛ bɛ lajɛlen fɛ k'a sɔrɔ cogo min na o foli bɛ k'a la o foli bɛ ka dɔgɔ dɔɔnin est-ce que y'ale tɛ i ka dɔɔnin fɔ a dɔw la i b'a sɔrɔ auditeur dɔw yɛrɛ de bɛ yan a ka réglage de man a tɛ leur niveau voilà k'a k'a lajɛ a son niveau donc k'ale de yɔrɔ de n'a ka ɲi parce que an bɛ ka nin bɛɛ kɛ n'a fɔ sɔn mɛ mɔgɔw tun b'a fɔ a ɲɛna ale kelen bɛ donc a ka kan niveau lajɛ quoi d'accord maintenant sur les gens on a pas faux donc maintenant on a procès mais nous comme bien qu'il va comme les gens de les familles amba ta na yoro jana ko sumelo buwe me ga kama ngene adun abe bulla folo ko ka na yiti mana ko ha ko ka ta frappe ka fo ulu de ma jona e mara sa bi sababa muna ma do ko jina man doya do ata ko yemi flas atara tawo amma ko tara kala ko gele mai mi o bi to ma shira a distance yo do fo domini hakili bala e marché ba ke buwe ka ngo te ndo o ma fachi au na ade maliba ndo yo ma fa communiquer ke ka ne ke to ka fo ko ne ka no te o don se tu ma ye ni tu kada le o de ne ke bala se tu ma ye ni kada ka do ke bala akara de la sécurité d'état ça na mani
kɛra ministre de la défense ye a kɛra ministre des affaires étrangères donc a tɛ tɛmɛ ale de tun bɛ fanga la kɛrɛfɛ la a tɛ kɛlɛ a kɛra secrétaire général de la présidence a kɛra premier ministre ye ne t'o tɔgɔ sɔrɔ ma tɛ tɔgɔ jɔli tɛ mɔgɔ o don an bɛ fanga la n'a y'o ban ka ko kɛ ka dɔgɔtɔrɔso ɲuman kelen jɔ maliyɛnw bɛ se ka furakɛ n'o tun kɛra min na o tɛ kɛnɛmana ta yɔrɔ ye mais n'i kumana maliyɛn ko ma ko sentiment de t'i la maliyɛn tɛ tiɲɛ fɛ bana yɛrɛ b'a la a ko kama dɛ an bɛ ɲininkali parce que a bana yɛrɛ ko sɔrɔ hali n'a ma kɛnɛ cogo cogo parce que fɛɛrɛ sugu bɛɛ bɛ yen pour que ka se kɛ mɔgɔ la chaque n'a ma kɛnɛ cogo cogo il est quand même important donc il me semble que volume maɲi parce que hali mɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ ko volume maɲi tɛ ale tɔ volume maɲi t'a dɔn ne téléphone kɛ cogo don non est-ce que i ka fɛngɛ tɛ nin kɔrɔ ne bɛna i ka ok donc mɔgɔ yɛrɛ ka maɲi kɔnɔna dɔ dilan b'a fɔ la donc presse tɛ sɔrɔ ɲɛ en tout cas la presse tɛ sɔrɔ c'est bon donc très bien donc n'i ye jateminɛ kɛ pour nous ce qui est important n'o tun ye nin baara de kɛ ka taa hakili sigi la jamana tun t'a fanga la donc o tun t'a ɲini k'a fɔ ko ka taa fanga la mɔlɛ yɛrɛ t'o la baaraw bɛ kɛ don min bɛ fanga la i k'a dɔn ala ye fanga d'i ma hali du kɔnɔna du den dɔ bɛ yen ala ye gɛrɛsɛgɛ du gɛrɛsɛgɛ bɛ ala kosɛbɛ n'a y'i ban ka ala bɛ tila k'a bila ala ka di mɔgɔ ye siga t'o la donc maaw ka na min faamu dɔw bɛ yen fanga la i ka sini bɛ baara c'est pas bien parce que min don maaw sɔrɔla bɛ min u bɛ ni français u bɛ français ka français parce que a fɔra ko mɔgɔ kelen ko maaw bɛ kaso la ko ka di de français tɛ machine a bɛ mun ye a fɔ prisonnier politique bɛ yen a bɛ mun ye ko dɔw bɛ kɔfɛ a bɛ ko de la ani cɛnayi bɛɛ n'i ye mun bɛ bila ka to condition na mun bɛ kɛ i yɛrɛ fa baara bɔ yɔrɔ min i yɛrɛ fa baara bɔ yɔrɔ min baara bɔ yɔrɔ parce que ni ɲɔgɔn min ye jamana ye ci minnu ni jamana la k'u da hali nanzara jamana la n'a ɲɔgɔnna bɛ yen o tɛ se a ka bɔ n'a bɛ amérique o tɛ se a ka bɔ secrétaire d'état premier ministre a ye ministère bɛɛ kɛ i ye fonction bɛɛ kɛ fonction clé jamana kɔnɔna la i y'a bɛɛ kɛ kelen bon maintenant aw ye nin bɛɛ kɛ pour que ayi dɔn k'a changer changer k'a fɔ an bɛ fantan jamana de la il faut que ka hôpital dɔw jɔ ka équiper ka ɲɛ ka dɔgɔtɔrɔw bila formation na a to mun ma n'an fɛ yan dɔgɔtɔrɔw mana to ka kalan na n'u bɔra yɔrɔ in na kaw dɔrɔn ka don dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na dɔrɔn c'est fini bourse mana na ko dɔgɔtɔrɔw ka taa formation na olu kelenw de b'a ta k'a d'u denw ani u ka muso somɔgɔw ma olu ka taa formation i hakili b'a la man donc o ma hôpital jɔ a ye hakili b'a la man ni dɔgɔtɔrɔw taara sugunɛ kɔnɔ yan k'a fɔ ko minɛn tun tɛ i bɛ ka o y'a sɔrɔ u bɛ ninnu bɛ ɲɛbala yan o taara gɛrɛbu la ils ont fait à peu près combien de jours a kɛra gɛlɛyaba ye ni hakili b'a la ka dɔn ko fɔ mankan wulila a ko la denmisɛnnin caman sara kosɛbɛ mɛ olu ma réagir ayi o don olu ma dala k'a fɔ k'o bɛ se ka ban o don olu ma dala k'a fɔ ko bana bɛ se k'o minɛ o don u b'a bila ko fantanw de bɛ sa o don se tun b'o ye hali u ka misiw ma bɛ ka taa furakɛ kɔfɛ parce que jamana nafolo tun bɛ yen donc n'i ye ko min kɛ i b'o résultat de sɔrɔ sɔrɔ sika t'o la ne kuma wɛrɛ bɛ ne bolo k'a fɔ ne la quoi peut-être dɔw yɛrɛ b'a fɔ qu'on n'a pas de cœur on a de cœur jamana bɛ gérer ka tɛ émotion tɛ jamana gestion jamana tɛ jɛgɛ kɔni na kɔni émotion sentiment ko to ye émotion t'a la émotion parce que fo an ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ye parce que sisan hali ne filɛ kuma sɔrɔ ala ka ne na aw bɛɛ lajɛlen kisi sisan ni farikali cunna ma sa an bɛ jigin ɲɔgɔn na gaburo tele de bɔ ye ni ma sɔrɔ ka di taara yɛrɛ ka da olu bɛna ta ɲinɛw bɛ ka fura bɛ suya kan ni ala ma kɛra cɛ soso bɛ bana wɛrɛ bila yan dɔgɔtɔrɔkɛ min bɛ yen a kan k'i furakɛ ni masini bɛ o masini tiɲɛnen don depuis a ye baara daminɛ a ma formation kɛ a ma foyi kɛ fɛn dun bɛ se technologie bɛ développé don o don ka taa aw de fɔlɔ aw tɛ yɛrɛ dɔn k'i faga bon maintenant mun bɛ siri ninnu y'a dilan waati min na ni bɛɛ tun y'a dilan ka na an bɛ don min na ko est ce que bɛ a bɛ fɔ ko bɛ ka furakɛ France est ce que a ko k'a bɛ ka furakɛ an ka tiɲɛ fɔ ne yɛrɛ kɔni ma fɛn wɛrɛ fɔ dɛ ne ka ni sɔngɔ ko b'a la
Di mɔgɔ fama kɔfɛ o bɔra ni ne ka nisɔngɔ dɔrɔn bɛ bɔ a la ka sɔrɔ o kɔfɛ n tɛ yafa tɛ yafa dibagaw fana ma mun de b'a fɔ an bɛ fantan bɛ furakɛ gabriel la u bɛ mangɛnɛ u bɛ taa gabriel la ni ye n ka jɔn o kuma ka so bɛ baara de la yan u kana na bin central la bɛ fɛn bɛ aussi ka dɔ ka taa clinique an ka mairie la de b'u dɔgɔtɔrɔso jɔ fo k'a ɲɛ u bɛ taa n'a ye siscom la yen an ka farafin to masa wari min bɛ taa faransi a bɛ se ka dialyse machine san k'a di kɔɲɔkaw ma ou bien ayiwa n t'o il faut qu'il barika da ko diyara n yɛrɛ ko a tɛ téléphone di an ka téléphone di ka maa dama ta awo ye ne maa fɛrɛ la an bɛ téléphone d'o ma c'est numéro 29 74 78 avec le président Soula Yaka hakilina ni question min b'aw fɛ ka poser ninnu bonya ni karama kɔnɔ aw kana question janya parce que téléphone fɛngɛ tɛ muso dɔ ma waati man talen bisimila 29 74 78 question kelen kelen aw kana kɛ question fila fila ye kelen a kana jɛma Merci beaucoup. Merci. 29 74 78 on est mort faire pas tengo la radio. Ada wa da do mangana. Tiga radio fa ya. Allô? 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 Waalaikum salam. On est jamu ngawle ka wadi. D'accord, ingali. Bismillah. Merci beaucoup. 29 74 78. Allô?
Salamu alaikum. Tawali jamu ka wala wala. Bismillah. Ningali. Awo. Abi jadi sudah. Nunggu itu jalan ada. Ayah mufakat kan. Ko nunggu kudu kala. Ko kalau konan ko kalau konan kala serangan dulu. Apa mau kira mau kamu juga. O tɛ se ka fɔ ma da du kɔnɔ ko dɔw bɛ yen nɔ i tɛna fɔ kama mɛ n ka cɛ kɛlɛ don ka da dɔ kɔ a kɛlɛ ka disposition ta de. N'ala sɔnna. Ayiwa alo salamu alaikum. Waalaikum salam. Tɔgɔ jamu fa bɛ ka wele. Bismillah. Ni sila. Awɔ. Amin ya Rabbi Allah. Baik kan gele. Ada tu ayat kursi muai. Tapi lu buat apa pun ada gele. Amin mau tak doa. Assalamualaikum. Tolong di jamu kawal kau. Nama Oh, jadi Abu. Apa lagi ini tu mana aku jadi ada nama kenapa? Oh, dia kenapa? Dia kira nak masuk tadi. Nanti mula mata kaful. Okey. Kaful. Betul. Assalamualaikum. Itu ini zaman ada yang mana kasih kafe gitu. Saling. Merci beaucoup. An bɛ min fɔ mɔgɔ k'a faamuya maaw kana siran n'aw fana ka dɔn ala ma fara ala diya ye finalement an jaabi donc ni fana y'i diya yɛrɛ kɛ ka taa so bɛɛ i kelen bɛ boli sɔrɔ aujourd'hui ni situation kɛra cogoya la ni Niger ma introduction kɛra n'a donna a b'o yɛrɛ de ɲi tigɛ kosɛbɛ n fana ka taa la o tɛ muso la dɛ a tɛ ko waati la a fɔra ko an y'an ban ka dɔn k'olu ye tɔw désarmé k'an ma sɔn ka dɔn k'an ka désarmé mɔgɔ min ma désarmé o de ka to olu nɔfɛ yan kosɛbɛ Blaise de tun t'o o entretenir Blaise de tun tɛ mobili san ka d'o ma kosɛbɛ n'a ye mun fɔ ka ko waati dɔ tun sera o nana ko ale ka mobili dɔ bɛ yen k'ale k'a ka segin u tɛna bɛ yen ka dɔn ko a tɔ tɛ mɛ ale ko ka to gérer
c'est que la communauté internationale peut voir dire que les gens ont oublié ça. Donc ça fait qu'aujourd'hui, pas de cas famille. Allez mieux faut que vous les mêmes fait qu'à parler qu'à aller au bar. Les mêmes fait qu'à parler au bar mais aujourd'hui, une situation est très claire. Comme il y a ce tour, on y est politique moyen. Mais là, on peut vous vérifier là, c'est qu'un peu voir où on va te vérifier là, il faut que vous politique parce que non, c'est bien bien bouché dans la vérifier là, de format de donc parce que on va donc dire un bon de donc il est important que la café tiama famille donc an bɛ foli kɛ an dɔn ka a daminɛ e ta la fɔlɔ parce que ne ka sɔrɔ ka kuma laban di n ka dɔn pour ka se ka ale an bɛ se ka min kɛ. Batanda Traoré an b'a fɔ lafiya ko dante mana mɛn ka ne sɔrɔ maa mɔgɔ na jalo na an b'a fɔ o fɔ ko bɛ bana wulema to se an b'a fɔ o ye ko dɔrɔn na bɛ ɲinɛ badabada ko fana an ka foli ba ye honorable Jawara Zainabu Jawara an ka foli ba ye madame Jawara Zainabu Sidibé madame Jako Fati bɛɛ la an b'a fɔ déjà bɛɛ la ka déjà bɛɛ ko fana ko bɛɛ lajɛlen fɔ ko waliɲuman dɔn honorable madame Jako y'a dan sira. Élection de Kaladia condamné à la soirée à la mort de l'Équerre à Kumbistie à notre hère condamné à la gouvernement au bar la commission flasigina. Mais à la soirée, semaine condamné à partir du lundi, négociation est terminée avec le chronogramme. C'est là où on voit dans une semaine ou 2 semaines, on frappe la carte donc on va voir quand c'est au bout donc on va au bout donc à la carte au cabet. Commission flore, ministre de l'administration territoriale pour gérer là. Commission flore, ministre des affaires étrangères pour gérer là. Il faut lui terminer donc même pas Fatia Diablo, nous bien acquitté pour là. Mamadou Sissé Hamda élu 114 Moussa Ouattara. Donc on a eu un bail pour Foko Bakada. Kumba Diakité, nous bien 8 logements. Van Ivan Lafiabou, pour le lycée. Master Sumimba, Wati Nancy le local la Demba, nous y mettre Demba donc par de Wati na Ayen Wokai localité à la campagne Pepe, à la Sobo. Il faut donc avant la mélange Wati na Master Sumi pour bien filer tout pour la mélange. On dit Jawara, nous y a été pour la Wati na avant la mélange. Madame Soumare, c'est nous Biarra, le Watina avant la Mena, Madame Soumano Fatoumata Bambera, nous y USN Yamaye, allez, il y a pas mal de rencontré dans la commune à Imarion Baboula. Ah, Madame, c'est ça que moi, il y a eu des mots. Il y a des effectivement, on va faire un Assasso, donc à fond, Watina avant la Mena, donc à fond, à Bakada, à la Ali, Kemeso, nous sommes bien la folie donc nous le bon maintenant encore la solidarité faut nous aimer alors en faut pour moi pour les gens qui ont la mode parce que nous parlons que quand nous mettons pas bien folie que maman dit pas famille qui vont à muso quand nous pour aller à la kawele c'est là avec le cas donc les promotionnaires ni école supérieure que nous fait donc pour nous faire donc à la kawele c'est là avec le cas dans le débat encore alors on dit pas fallait aller à la finale à tout pas y investir parce qu'on a pas mis assez à tout ce que nous pouvons faire ici mais on va t'attaquer on va folie d'assez madame Diara Djenemba Diara madame Sinayogo Fatimata Dabede nous avons 300 logements à l'association pour le développement économique des femmes folie lycée Mohamed Kassakoma folie lycée madame Diakité Awa Djubiama Amalmanzo directrice des ressources humaines on a folie lycée madame Sinayogo Aminata Nyale donc nous avons basé ça Fakoli Sinayogo le colonel Yakaba pour le lycée aussi Nani Hawasi Lafou Aba Atien Makasuba Fou Abi Hawa Trawe Dite Hawa Tian Kofo Bakada pour le boulot nous sommes dans le matal en Mofou
grand wili mun mo de ba enregistrer kat la ka jouer en bo fu ko bakada mana travailler à cette Cécile jakite ko fu ko bakada maintenant dañu fu ma lu kader fu lui che mana Julia aveva ta sanno kaya tu gambi ule no ya ko so baye no ya baye na donc no esi ko bi ko donna pare na jallo ma donc tasman samba ma donc en bo fu ko bakada isa ko ma honorable nanchini machini go fu ko bakada honorable nya da sra alaka ka donc sidi ka tali babale alaka hinala ya mina ya ko touré logo alaka hinala Amadou Touré là, on Cissé, Hassan Traoré, alaka hina Soumela Cissé là. Faut dire que aussi les ballons sur les barres de Nathalie Dama, Diallo Samata Fall, Nobi Soniko. Ambe faut dire que Diallo Hamdala il a donc au Parlement, ça, USR a donc Tamale, USR Rose, USR Hydra, USR. Professeur USR a donc Fujugu, USR Tiena, Moussou, Bella Tiena Fou. En bas, nous y Mariam Touré, donc nous handalay. Sala babi au fond bakada alagahina enfa mandala babi do la au fond bakada alagahina sahariya ala mama ayo donc au fond bakada manou donc taïda alagahina foli bi ke donc mama balla be siru travail do be faraje sa femme safia to donc do be faraje na dumbia ado ba fo de wala ajara no ba la me aussi kuma ni o de téléphone ka fo bakada madame Keita donc au fond bakada madame Kone Mohamed Sida no e bacci ko wala conseiller na la do la ba wo de ka do ka ni ka la conseiller dama lu sama ke ka no yi take conseil spécial sadada wala da mai donc Mariam Maiga ba fanta ba kanja basa madame Sangare Hamdalay ina nyama do donc yi donc au fond bakada korake no e bulay mo fuana ko fatala ko fo bakala tisera ko wati sera do be la jena be be do grama to na nga ko fu na ko ko ala me ka fo ala ka tuma wa ina samba ba ika ala fe ko fu bakada sombe meja o sera kene ka mo fu bakada mali 22 abo de la fu bakada la be do grama to na ka fo ala ka do wa ina